Ko bul halmali ko foti munyumbo ko manifi ko ni munyuna ko dolo bila kibe lafiya wo mai fo chano na che munyu e che me munyu me ge o fona ma fo de wonne mi fleni e kon baro ko foti min dugori yaw ayi no kon me chama kala ko nyani min ke dimsina ko nala batra ko te fu ni mana fi ga mir dono karala fu ma janina o ye kele de ngambe dugu kele deuni yere che ka wonu nyoma ka monyanga kasi ni ko nyomfe ko meme ya mami nyomfe wati temena ne ko miri anga fere bayna ipira gidi ko balani bugo ti kwa faw saba tabaw woni ni kusira ki tege chimi junanga ali tso tege kadi mo waraba ipira ko bo agri ji minowa mjeninge domle mjenini sungrai kayonga la mjenin taka biduma ay ko be kuma ran mjeni ko mjenin la sabali bugotigi fale anina ko kele ko nje toadi no yi mjenin tati ka singa fara duma je enku nga abinye nyana ma ko te fale yo arega ko mabasa wa nga leko ni bilama ni chemye duguna ke mo chete bulga ire ngati me sawu ke duguna bi ni che ibi sawu ke de ba mora kramo ke nfi suma ke nfi ibi sawu ke nga memi nfi musota iflanchité nyene ma economie ma musota ote iflanchité min dinga takata sanaka masa webi enne flanwuru kele ne denjoli bi ne bitan sena yala furo kono de ne ti seneke nga na fara ne teri ne jenyogo ne demseni teri on ne sigira nege koro don kele ni ko ne be yinga ni bura muso juru no fe usona nawa maso ngujan obe kunye sigi fe dugu kono inyine nawa nala sonama ite goni jimi golo bato na fara to ta blato woni ragle to ga to gidi ako kribiti ako kribiti sawa nanga se yebele sa ko be chogori yebele ko ga nanga se chale toy bala ndegate ko be chogori sawa ibaka mai matesiga wala jete masigi polo je ko nga wole ko foye yo agili ko tia o e beta wala agili ko do ala e bise kan do dola
Vraiment, cɛ kan ka tɛ san k'a sigi dɛ bre. Cɛ a bɛ cogo di? Wallahi cɛ a ka fisa. Ah non, i b'a dɔn depuis n ye dɔrɔn n hakili latigɛla de. Bilahi. Dɔw kelen don. Non ne b'a dɔn cɛ Griff ye cɛ min ye. N'an bɛ ɲɔgɔn bolo sa. N'an bɛ tila sisan an bɛ taa teri san. Yɔrɔ e y'a nɔ nin minɛ. Non n bɛna dɔ in san ka d'i ma. Kirimo ka dɔ y'a ji ka jɛnɛba la n b'o ɲɔgɔn san ka d'i ma. Depuis an ye yan sigili daminɛ o nin kuna sugu ni ɲɔgɔnna de la ka kɛ yan. Non i b'a dɔn ko dɔw bɛ yen nɔ sigida la olu man ɲi an ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Fɛn dɔw bɛ yen nɔ a kana to ka sɔn o ma. Mɔgɔkɔrɔbaw tɛmɛsira de ye nin. Kana to ka kulekule i yɛrɛ ma sa i bɛna bonya ni tanga ta ka bɔ an kan. Surtout yɛrɛ kana to ka kulekule ni hadamaden nasugu dɔw ye a man ɲi. Ah i fana sa. Jo kan jumɛn b'i da? Wallahi Griff kama de. Wallahi Griff. J'espère k'a ka ɲi kɔni. Ouais Griff e nali n'a ɲana ko sisan kuma in kosɛbɛ. Yarɔ. Depuis e nana dɔrɔn Griff y'a ɲana. Wallahi comme tile fila i kun tɛ ka ɲɛ. Awɔ. I yɛrɛ b'a n ka mɔkisɛni kun bɛ yan ale kun man kɛnɛ quoi. A nɔgɔra sisan kɔni. Ouais a nɔgɔra j'espère que a nɔgɔra yɛrɛ de. Konate bilali b'a la dɛ. Ayi a ko la fɔlɔ. Cɛ i m'a dɔn a bɛ n fɛ turu wallahi. Yɔrɔ. I b'a dɔn a sɛgɛnna nɔfɛ dɛ. Non. Wallahi. Griff tiɲɛ yɛrɛ la den a b'i fɛ. Yɔrɔ dɛ a bɛ dɔn a ko kɛcogo la. Ko depuis don min na a tuna dugu in kɔnɔ ne y'a fɔ n ko cɛ kelen bɛ se ka nin ta bilahi n ko Griff de don. Wala ne y'a fɔ. Ni cɛ o cɛ tun y'i bila nin kɔ i tun b'i ba ka wolo kɛ fu ye a bɛɛ ni ala cɛ. E m'o tigila t'a fɛ. Hɛrɛ tɛ caman nɔgɔ. Kirimo ba cɛ. i ɲɛ b'a la dununkɔrɔ filɛ nin ye a bɛ yala ni sɛmuso caman ye mais a ta t'a la dɛ. O kɔni o yɛrɛ de ka ca. O fana ye cɛ bɛrɛ o fana ye cɛ. I yɛrɛ kɔni b'o kala bɔ. O fana ye cɛ. Voilà. Non bɛrɛ o fana ye cɛ minɛ. Kirimo. Griff. N bɛ min f'i ye dugu in na yan n'i fa ka bulonda ɲigilen tɛ n'i senna anw sennɔ na ni n ba cɛ i bɛ to a ji la. N ko e yɛrɛ nana dɔrɔn kɛnɛ falila. Kɛrɛ sabali sa. Fɛn mina taa n'a ye. Ni cɛ. A tɛ taa. Ni camanba de bɛ n bolo ye walayi. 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 Ala n'an ka bila n kun tɛ. Wari ma ɲi jama la wari ma ɲi jama la. Ni n bila e kun. Kirimo. Ni n donna sen n bɛ laja ka yɔrɔ dɔ sɔn. Ji bɛ bɔ kɔlɔn kɔlɔn na. O da ɲiginnen don kuma bɛɛ. Yan n'o tɛ so ye. I de la ka kɔlɔn ɲuman ye k'a ji b'a kɔnɔ k'a da ɲiginnen tɛ. Ayi o kɔlɔn tɛ. Voilà o kɔlɔn tɛ yen dɛ. Voilà. Mais n bɛna min f'i ɲɛna Kirimo n'i kɔni bɛ fɛ i ka bonya dugu in kɔnɔ yan i sen bɔ mɔgɔ dɔw sen na. I sen bɔ mɔgɔ dɔw sen na dɛ. Ko dɔw bɛ ka kɛ yan sisan nɔ. E tɔ bɛrɛ e ni jɔn de ko don fɔlɔ. Kiribiti est-ce que depuis i nana n y'i tɔgɔ fɔ yan. O ye tiɲɛ ye kɛ. Ko ko ne fa sigi fɛ ne dun wulila ka dugu kɔnɔ ni juguya tɛ u ma kɛ mɔgɔ la wa. O ye tiɲɛ ye nka a bɛ ɲɛ sa. Kuma fɔ sa n ko ne mun donna na ko mun ko k'u ne ye siginfɛ den ye k'u den tɛ di ne ma u fana b'a sigi sago kɛ u denmusow la. Nin tɛ baasi ye koyi i k'i sago kɛ i k'i dogo kɛ i ka tɛmɛ ne ta in na dɔrɔn. Sinon an bɛ ɲɔgɔn gɛn. N kɔni bɛ min f'i ye. Min tile ka bɛɛ la. Tɛmɛ ne ta in na i ka bagi jɛni tɛ tɛmɛ ne ta in na sinon ne b'a sɔrɔ cogo dɔn n b'a gindo dɔn n b'a sabali dɛ. Ne cɛ ye fadenya ye dɛ o ye ka hinɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Ayi ɲɛmɔgɔya kelen t'a la. N'a kun ko bɛ mun ye ko ne ma dɔ ɲini. Ayi ne ko n k'i ka tɛmɛ ne ta in de la i tɛmɛn'o la dɔrɔn a banna. Ni m'i ta tɔgɔ fɔ. A banna a y'an tɛ ca la o. Ne ma ban ka taa se cɛ ma. Ne ta in tɛ. Ni sera ma kuma min na i bɛ sɔrɔ ka kuma. N'a ma se cɛ ma. O kana s'a ma. Mun bɛ mun ne bɔ wa n yɛrɛ kuma dɔ mɛn tile fila in na ko bugutigi kuran dɔ nana dugu kɔnɔ n y'a filike ni tɛmɛtɔla ye kɔni da kelen don tuguni dɛ. Cɛkɔrɔba kolo. Ne ta ye dimi min donna n m'o dimi de bɔ. Hali den filaw. Den fila ko b'a la de muso ko ma dabɔ denko kama. A baasi tɛ. N'i t'o dɔn n b'o f'i ye. A saba kun. Mɛ tɛ min kalama. Mun ne donna n na n b'a bɛɛ bɔ. Ayi kalenkan ye nin kuma in ye koyi. Wa n tulo b'u mankan na k'a fɔ ko Mariko denkɛnin. Komi Mariko ye fɛntigiw don dugu in kɔnɔ yan misi tɛ ban ba tɛ ban saga tɛ ban wa nafolomugu dɔ b'u. Ani Mariko denkɛnin de nana wa. Ala ye den min d'a ma n'o ye cɛnin ye ko Dawula b'a la fo k'a dan tɛmɛ. Ayi ŋɔnɔ Dawula ma ka dɔgɔ dugu in kɔnɔ. A n'o de nana. A n'o mana dɛ. N tulo b'a cɛmisɛnninw mankan na kɛrɛfɛ npogotigiw mankan na k'a a n'u bɛ ko b'a nɔfɛ ko a n'u bɛ ɲɔgɔn k'ale kunu k'a tun bɛ te min na o ka bɔ o yɔrɔ. Mariko denkɛnin o tora a la. Ayi I bɛna min b'a dɔn o ka buguda la o. I bɛna mugu sisi wuli. N bɛ tasuma da o cɛnin kan n'a ma bila a ma n b'a ba ta ka fara.
ne kɔni b'a dɔn duguba kɔnɔ taga o da ka da n'an sigilen de ya sabu denmisɛnninw muruti dɛ ne bɛ dennin ta ni cɛnin ko tɛ bɛn n bɛ cɛnin ba ta ka fara kan ka nin to ne bolo ka nin to ne bolo an tɛ se foyi ka sabali anw yɛrɛ bɛ k'an fo k'an digi e yɛrɛ ye nin lajɛ ni fɛn ɲuman don ni fɛn jugu don wa ni a ka ɲi a y'a fɔ cogo min n'a bɛ ten e y'a lajɛ n bɛ ka sɛgɛn na kuma fɔ cogo di ko ne sɛgɛn n'u cɛ ka fɛn na dɛ bɛɛ ta tɛ bɛɛ a ye koyi o sɔgɔ ɲɔgɔn sa n y'a kɛra fɛn fɛn ne b'a lajɛ bi n b'a isaye bi ni a ka ɲi n'a ma ɲi n b'a lajɛ n ma lajɛ dennin na i ka tibi dan ku la i ka tibi dan ku la nin tɛ baasi ye si binna tɔmɔmuna kɔnɔ a kɛra cogo di sa bilen don kɔrɔ fɛ nin y'a natɔ ka den natɔ filɛ ne b'a ni fɛn ka di o tɛ baasi ye o na dɔn bi nka a tɛ si dɔn ka ne de to yan ne bɛ taa n ka so kɔnɔ fo i k'a ko ɲɛɲini yan de cɛ bonya fana bɛ n ka dugu kɔnɔ bonya bɛ ka bonya ko da ɲɛ e ka sabali e ma ko bonya ne a ko kɛ aw ye kɔlɔkɔlɔ manamana ko kɛ fɔlɔ sugutigɛ jaraw la fɛn bɛ jaraw la e ka sabali sa a ko nin ma diya n na n bɛna n ka sin jɔlen kɔrɔ kɛ denmisɛnnin fo ka taa k'i jɔ sa n ka na n ta in dimi de bɔ n bɛna n ta in de kɔrɔ so kɔnɔ n kan k'a bila ci dɔ la n bɛ taa bila o la komi fɛn t'e kun nin ne wulitɔ ye nka a fɔra k'i k'a kɛ cogo min i hakili kana bɔ a kɛcogo kɔ dɛ ayi n tɛ fili fiyewu a banna o b'a fɔ ten ko suma moriba wuli ka taa ma taa sɔgɔma moriba sɔgɔma taa dogo tilalen ko suma ma minɛ kuma sera a kɛcogo i banba o de kan ne bɛ wuli mɛ n bɛ min f'i ye ni nin ko in diyara a bɛ lakali bɔ e tɛ se ka ne tɔgɔ fɔ sa kiripti manamana ko dɔw bɛ olu man di ne ye kulo bɛ n kana i y'a faamuya i jɔ sa ni n ba cɛ i bɛna simodenni ladimi dɛ simodenni ju non bibi i y'a faamuya kɔnɔ sugu dɔw bɛ yen ne t'olu la dɛ i jɔ bɛrɛ i bɛ ka jɔn ju de tɔgɔ f'i da la mɔgɔ min ko k'a ye simo ye a ju o kuma mun kɛra mun de bɛ yen ne cɛ ne tɛ non ne kirimo ne tɛ kuma cɛ kirimo n bɛna min f'i ɲɛna ni sa t'a ma ne tolilen don i y'a mɛn fɛn min finma b'a kɔ o bilenman de bɛ ne kun kiribiti sabali sa bɛrɛ e ka sabali sa mun de kɛra kirimo n bɛ fɛn dɔ f'i bibi na i ma dɔn o mun kunna sugu ye kirimo n bɛ a f'i ka cɛ ɲɛna ni n ba cɛ a bɛ kaso kɛ walayi n'a ni ne ma datugu dɔ sa kirimo bɔn a fɔ a kana nin dɔrɔn kaso ale na kaso nana ale de ta don n'a ni min ta sara n'a ko n boda n b'a fɔ a boda walayi hali ko sugu dabila sa a ye sabali sa a bɛna mɔgɔ ɲini mɔgɔ la sa non ni ko n boda n b'i boda tɔgɔ fɔ walayi kiripti ni n ba cɛ walayi a to yen ɲɔgɔn to yen a to an bugɔ dɔrɔn a to yen dɔrɔn a to an gosi dɔrɔn a to an gosi dɔrɔn e de kama don a tɛ ne nana n golo cɛ sa mais n kɔni bɛ min f'i ɲɛna a fɔ a kana se yan bilen bi ka k'a da ye i da bɔ n na an to ɲɔgɔn na o kuma mun de kɛra musonin kelen sɔrɔlen bɛ se ka k'an bolo ko wɛrɛ yan bɛrɛ jamana ale ma fɔ an wa a t'i ko a t'i ɲɛ ni n ba cɛ e tɛ se ka foyi kɛ ne la min t'i fa ta ye ni n ba cɛ bɛɛ na n'an ka taga n'an ka taga bi non i sigi bɛɛ n'an ka taga non cɛlen bɛ nin bila ka na bɛrɛ bɛ ne kɔ a bɛ n sɔrɔ wala hali ni ma se yan bilen ne tɛ ne kama ya sa o to yen sa kana se yan bilen non ne ba cɛ ne tɛ ne kama sa Batar de bɛna ale est-ce que ne bɛna ale kama ne bɛna ale kama e bɛ se ka na ne kama ne tɛ ne kama sa bɛrɛ ne tɛ ni kama wala i bɛ se ka na ne kama wa i ka misɛn wala i ka misɛn i fa tɛ se ne fa la i ba tɛ se ne ba la i tɛ se ne yɛrɛ la o kɔni o to yen sabali e de la e ka sabali bɛɛ yɛlɛ an ka taga i sen da ka ɲɛ non fɛn dɔ bɛ yen kirimo ne tɛ se ka jɛn n'o ye sa mun de kɛra de non kirimo n bɛ na n to yen n to yen ni diɲɛ kɛra ɲɛngodenya ye ka ban an bɛ mun de fɔ ni ɲɛngodenya sansi don est-ce que ne bɛ se mɔgɔ ma quartier nin kɔnɔ yan depuis nana sera mɔgɔ ma ni ɲɛngodenya sansiw de mais ça va aller a bɛ ɲɛ wa mɔgɔ wɛrɛ ɲɛngoya ma ne minɛ fo e c'est à dire quoi ayi kirimo kiribiti filɛ mɔgɔ kafanen don a bɛna k'i waso mɔgɔ la e ni ala tɛ kɛmɛ naani i bɛn'o di kan ka te ayisa ne ye n ka kuma fɔ a tɔgɔ bɔra n da
a tɛ ka tɔgɔ bɔra n da ne ma miiri ala ma a ka wari ɲini ne b'a fara fara ka lafiya e fana ka cɛ dusu tɛ kɔnɔ e b'a ka wari minɛ mun na brɛ a bɛ kɛ cogo di fanta jo bɛ kɛlɛ la wa fanta jo bɛ kɛlɛ la o ni minɛ sa brɛ ni minɛ ayi a minɛ sa n bɛ mun kɛ nin na ne tɛ nin fɛ hali ni y'a tɛ wuli n t'a min mun de kɛra kɛlɛ fɛnɛ ye cɛ mɛ a kana fɛn fɛnɛ sen dɔ la dɛ cɛ n ka cɛ y'an tɔɔrɔ sa depuis a ye nin denni kelen sɔrɔ an tɛ ka lafiya o tuma ale bolo ko mun de kɛra brɛ e fɛnɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ denni na e ɲɛ b'a la I ka kɛnɛ yan somɔgɔw bɛ di kori basi t'i la an ba kori basi t'i la a kina fɔ ne ma ko baba awɔ i ka kɛnɛ kori basi kɔni t'i la alihamudulilayi e bɛ bɔ min ne ye mɔgɔ kura ye dugu in na yan n bɔra duguba kɔnɔ ka na o de ye tiɲɛ ye hali maa min ye ɲɛdani ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ k'e ye mɔgɔ kura ye dugu in kɔnɔ n y'a faamu sisan aw ka so bɛ fa ɲɛfɛ yan nin so in kɔfɛ kɛ an bɛ yen nɔ de kɔfɛ dun in awɔ kori basi kɔni t'i la basi foyi tɛ yen n terimuso ni ko n'a cogoya tɛ e kan ka bila ne ka minɛn kɔnɔ yɛrɛ de baba ni n dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo ka ban koyi kina fɔ ne ma baba sa e tɛ min kalama e ɲɔgɔnna dakabana npogotigi o ka di bɛɛ ye wa o ye lolo ɲɛdumanw de ye cɛw cɛ n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn a bɛ i ka mɔnifɛn bɛ lafiya ten i y'a faamu sa wa nka i ka di dugu in kɔnɔ yan nɔ n'i b'a dɔn i man ka kulonkɛ n'a ye dɛ kina siga la fiyewu i ka di ne ye de e ko k'a ka so bɛ kɔfɛla in na dɛ o diyara n ye kojugu nka a bɛ cogo min na sisan a ka di ne ye k'i kɛ n ka musonicinin ye awɔ baba walayi i ka hakɛ to dɛ nka ne ni dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo ka ban kino fɔ sa kina tile ga i yɛrɛ la sa maa jumɛn bɛ n'i ye ko la k'i b'i bila kɔrɔ dɔ la a tɛ foyi s'i ma ni lebu tɛ k'i tɔɔrɔ guwan foyi tɛ d'i ma ne dun filɛ kina ɲɛ tan dɛ n farikolo kɔnɔ n ka kɛnɛ dɛ n farikolo kɔnɔ kojugu nka ka di n ye n'i ye n lamɛn ni sɔnna n ta ma kina ko bɔ n ta la dɛ tugun kɔ i ka lafiya b'o la wa ne yɛrɛ ka nisɔndiya b'o la i y'a faamu o ye ka di n ye i y'a faamu nin y'a kanu don ne ye ka ban nin ye kelen ne ta ye n bɛna min f'i ye t'i ka ci la wuladani mana se i bɛ n sɔrɔ soforokun na yen fɛ
fana ngolongo ko kiribiti wa ngirigiti ni te ko fo kuna dugu ngona no a ko wolonden bɛ banna ni kɛra ne fɛ i lafiyara wala ni bon yanga kaba to ni quoi i ma ye bon i ma ni kaba ya ni bɛ cogo min na ni yɛrɛ i bɛ ni kaba ni yɛrɛ kɛ cogo la bon e yɛrɛ bɛ ten ya ye wa voilà a bɛ ten de quoi ni sɔnna nin na yɛrɛ ka fesin ka ɲi e ko nin bɔra tubabu jamana ka kana jan n bɛ n ka jɛ dɔ bɛ Europe o ma o kɔni ne ka finiko a n'o taa ni musalaka dalajɛ kuma sanga ni waati a ni bɛ n kan walayi i yɛrɛ dun hali i yɛrɛ don fini n bɛna bɛɛ falen i y'a fɔ dɛ walayi n b'a bɛɛ falen danna dɔrɔn e ko kiribiti ma ɲɛnama ye wa o kɔni tɛ a bɛ cuta to la ka musomaninw sɔn ja fu u tɛna se ka wari d'u ma a ko wolonden bɛ banna koyi sisan kɔni e de ye ne ka sɛri ye dama i bɛ n fa i bɛ n mago sa n y'a f'i la cogo min na n'a ko kɛra ten nɔ i bɛ n fa ala n ko i fari ka ma i farikolo ka maga o maga ba ne lafiyara sisan n lafiyara musoko la ne tun y'a fɔ de n ko ne tɛ muso furu diɲɛ kɔnɔ ala ni sɔnja fɛ i y'a fɔ k'i bɛna k'i furumuso ye dɛ ne de y'a f'i ye n t'i sɔsɔ n tɛ nkalon tigi ye i y'a faamu o de kama ne yɛrɛ sɔnna dɛ n ye kiribiti to yen nɔ kiribiti to yen kiribiti yɛrɛ tɔgɔ fɔ an ɲɛna mɔgɔ lankolon ayiwa baasi tɛ n y'a f'i la cogo min na gɛlɛya tɛ foyi tɛ don a kɔnɔ i ye ne ta de ye i y'a faamu voilà baara foyi t'i bolo so kɔnɔ yen ayi komi n y'a fɔ n ba ye n ko n bɛna taa n terimuso fɛ yen nɔ dɛ a fɔcogo ɲɛna koyi awɔ yanni ko ka ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ awɔ yanni ko ka ɲɛ sɔrɔ an bɛ ko in kɛ dɔɔnin dɔɔnin sanga ni waati to i ka na an bɛ ko falen falen ɲɔgɔn na yamara in ka ɲi o fo ka taa a lafiyalen don mɔgɔba yɛrɛ tɛ tɛmɛ yan n y'a faamuya o kabini ne yɛrɛ ye ne yɛrɛ ka fɔ k'e ye mɔgɔ kura ye sinon a ka di ne ye sanga ni waati e ne ka to ka ɲɔgɔn ye an ka fɛrɛ an ka ɲɔgɔn nisɔndiya sɔn ayiwa ne ka seri n b'i bila yan nɔ n bɛ taa y'a mɛn i delila siɲɛ wɛrɛ n bɛ na n boroba kɛ an tɛ sufɛla fara a kan ayi n tɛ se ka bɔ sufɛ dɛ an ka bɛɛ kɛ tile fɛ o de ka di yɛrɛ tilefɛla fɔlɔ tiɲɛ ye nkalon ma an bɛ ɲɔgɔn ye ka fɛrɛ ɲɔgɔn ma gulo dogolen ni gulo kɛnɛ kan da an bɛ ɲɔgɔn ye Kame walayi n bɛ taa wala bye la ilaha illallah ne jakamana den sa n tun ko n tɛ muso ko la tuguni nka ni bɛ to nin nɔfɛ Bisu o tora internet na cɛ n jɔlen bɛ k'i kɔrɔ depuis waati jumɛn i bɛ tila ka vun kɛ ka tɛmɛ ni yɛrɛ o tuma mun de bɛ yen yɔrɔ ni ladi ka o sansi sugu na i y'o dabila ani ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ i sansigo mangi banna cɛ ne bɛ ka mobili ni ka moto bɛɛ jɔ ka tagama n sen na ka na n jɔ fo a ka kɔ in na et puis i bɛ tila ka vun kɛ k'i bɛ tɛmɛ o tɔ la mun de bɛ yen i tilala ne bɛ yɛrɛ ɲininka o n bɛ ɲininka n'a sɔrɔ i tilala Kiribiti i bɛ ka jama dɛ Kiribiti bi ta kɔ bi ta ɲɛ n kana n tɔgɔ mɛn i da kɔnɔ bilen ko mun de bɛ yen sa e ni ne cɛ la kanu mun man cɛ a banna pewu i y'a mɛn voilà o dɔrɔn de kun don n tɛ fɛ i y'an ka da la bilen Bisu Bisu n tɛ Bisu ya ne tɛ ka kuma e fɛ ya
kirimo. A ko bɛrɛ filɛ sa. Cɛ. Cɛ ko bɛ cogo di? Wallahi ko tɛ cogo la. I content no sɔgɔmada in na mais. Kirimo. K'a bila n t'a bila. Halisa kalama de tɛ yen. Ala cɛ. Mais. Cɛ ba cɛ mɔgɔ kɛ. Awɔ. A y'i ka cɛ ka fɛn minɛ a la o. I ko cogo di? Cɛ ne kun m'a dɔn k'a laban y'o ye. A kiri bɛ ti ka minɛ. Kiri bɛ t'i ma misɛn. Nka cɛ n bɛna min f'i ɲɛna. Cɛkɔrɔba ninnu tɛ mɔgɔ kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye dɛ. Bulɔku t'a la dɛ. Mais ba cɛ mɔgɔ filɛ nin den fitinin ale ma kɔrɔ ni masa. E fana n ka cɛ tasale ta la o bɛ dɔgɔya o tɛ dɔgɔya koyi. Ko ni dɔ ka ba ma san ko dɔ ka na tɛ ja. Tiɲɛ dɛ. Kirimo jɔn ka ba satɔ ye tuguni. Kiribiti. Tayɛrɛba. I b'a kan. A kɛra tile fila yɛrɛ. An bɛ débat nɔ la quoi. O ma ko jɔn ka ba de sara. I tɛ n ka cɛ fɔ. Cɛ an ka kuma fɔ sa cɛ. A sa cɛ n ka cɛ fɔ sa cɛ o don ko magun nɔ cɛ a da olu ka san ka cɛ. Non o don ko magun tɛ o. E ni Ala cɛ est-ce que kɛlɛ bɛ ne ni Nantankolon cɛ wa? Kirimo ne kɔni bɛ min dɔn. K'i tisi da cɛkɔrɔbaw disi la n ka cɛ a bɛ fara fu. Awɔ dɛ. Bɛɛ de bɛ se o kɔrɔ. N kɔni bɛ n ka cɛ satire de adamadenya la ni nisɔndiya ko nana mɔgɔninfin n'i m'a kɛ dɔrɔn i bɛ sa de quoi. I bɛ bana. Voilà. Non i bɛ bana. I ka minɛ kɛ. Ou bien a voyagera de wa ou bien jumɛn? I b'a dɔn ne tɛ fɛ ka bisuko kuma mɛn da la quoi. I ko cogo di? Cakiri bi di cɛ ne m'o faamu dɛ. Non ne bolo wa bisu ye min ye n y'a sɔrɔ o mɔgɔ de tɛ quoi. Ne bɛ se k'a faamu cogo di? Ni n ba cɛ e ni ne b'an ka love duman ba nin bɛɛ la ne bɛ ka effort min kɛ nin ko la ne ye mɔgɔ joli jɔngɛ nin ko la yan nɔ. Non a ka ca. A man ca. Non a ka ca kiri bi ja. Ne ye tɔni jumɛn na n ka laja kan ni n ka lepɛri ne ye ninnu bɛɛ tɔɲɔgɔn. Bila dennin kama. Alo don ta ma kɛ ne ɲɛna. I ka lajaw ka tɛ dennin fɛ e ko bɔ ma n'i tɛ dennin fɛ ne yɛrɛ t'i fɛ. Ne ye min fɔ a dogori la. Non a ma dogo ne la. Mɛ n'a fɔra ko bisu bɛ tila k'a la minɛ cɛkɔrɔba Nantankolo a t'a ko a t'a ɲɛ ka i ban ne la ka tugu o nɔfɛ. Cɛkɔrɔba jumɛn? Cɔmɔgɔ kɛ. Kamanagan ko de don. Waati mɔgɔ wa? Mɔgɔ min yɛrɛ sera a satigɛ da la ka ban. I ka nin fɛn in dun daminɛ tuguni. Fɛn ka di denmisɛnnin ye. O ka di maakɔrɔba. O bɛ maakɔrɔba sɛnɛ teliya koyi. A bɛ sunɔgɔ tigɛ ka bɔ mɔgɔ ɲɛ. Ne yɛrɛ kun mago bɛ la. O ye ko duman ye. Ne kɔni na fili dɔ de bɛ ne na. N tulo b'i la. I terikɛ ka ko. Dugu bɛɛ da b'a la. I denmisɛnnin teri. Ɲɛnɛmaya bɛ ten de o. Bamananw ko maa bɛ i yala ɲɔgɔn sɔn bɛ taa ko fo n'a kɛra cɛɲa ye. Bɛɛ dun ka danaya b'i kan dugu in kɔnɔ yan. Nka tɔgɔ duman kisɛ kelen a tɛ i terikɛ in na. N'a sɔrɔ i ye dɔ fɔ i tɛ dɔ wɛrɛ far'o kan. N tɛ ko ye dɛ. I tɛ muso furulen to, i tɛ muso gana to, i tɛ denmisɛnnin to, a t'a la ɲɛna woloma bilen. N kuma la fɛ. Nin bana juguba ye dɛ. A yɛrɛ bɛna an bɛna muso ɲini a ye. Dɔ sɔrɔla. Tabarikala. Bonya min bɛ n kan, dugu in bɛɛ ka bonya bɛ n kan, dugu in bɛɛ ka karama bɛ n kan. Ka n lagosi tile kelen de don. Nka ni Ala sɔnna ma a ka kɛ pewu. A bɛna changer. Sabu n yɛrɛ kumana a fɛ. A ma mɛn a ko musoko la. N'o tɛ n'i taara sugu taga la fo mɔgɔ b'u tigɛ ɲɛsin ma k'a terikɛ muso in tɛ nin yan a terikɛ muso in tɛ nin yan dɔw b'u yɛrɛ ɲininka est-ce que ni muso in b'a dɔn k'a cɛ yɛrɛ fana bɛ sɔn in na est-ce que a b'a dɔn ko sɔn in dɔ b'a cɛ la. Ayi k'u k'u hakili latigɛ o la. Ne kɔni dalen d'u la. Ɲɛnɛmaya kɔni. Bari i b'i bila an sasu kɔnɔ cɛ i sara i saden ka na. Ɲamɔgɔ den bɛ na i bila mɔgɔw ka sasi kɔnɔ. Nin kɛra dara ye dɛ. Ni n ba cɛ. C'est vrai hakilina jumɛn yɛrɛ bɛ la nin ko la cɛ ne ma foyi faamu nin na. Kirimo hakilina jumɛn na? Mais cɛ cɛkɔrɔba ka an ka minɛ k'an b'an sigi k'o lajɛ. Vie. Kirimo n ka cɛ diɲɛlatigɛ ye fɛn de koyi avenir ko de ye koyi denni ɲɛ b'a ka avenir de la yen a taara yen de. Avenir jumɛn bɛ cɛkɔrɔba la? Cɛkɔrɔba avenir jumɛn b'a la? E bolo muso ta ye mun ye? Muso ta ye furu de ye. Kirimo an ka kuma kɛ sa. E bɛ ka kuma ne de fɛ wali i bɛ ka kuma karisa de fɛ de. Nantankolon tɛ se ka muso ladon dɛ. Nantankolon foyi tɛ se ka muso ladon wa ni n ka cɛ ni sɛbɛkɛlaw nɔ b'a minɛ.
o kono to e pep o ma korobo yɛrɛ ahan voilà mais tiɲɛ la kiribiti ne non tɛ fɛ an ka cɛ b'a dɔn quoi ni sansi yɛrɛ man ne quoi ne tɛ fɛ ka n da don mɔgɔ dɔw da la sinon ni n ba cɛ hali mɔgɔ min tɛ cɔmɔgɔ cɔbula i b'a dɔn cɔmɔgɔ kabila 7 nafolo min bɛ ne fa kun a t'u kunna o jɛlen kɔni don n t'a dɔn a bolo dalen bɛ fɛn maçon nin kɔnɔ yan mais ni n ba cɛ n bɛna min kala ne yɛrɛ b'a dɔn quoi cɛ kiribiti ni ala ko bɛ cogo min na an kana an sigi de quoi an ka taa kɛ biya ye ban wala bilaye bɛrɛ an ka wuli an ka taa kɛ kɛlɛ aw jɔn kɛlɛ aw jɔn an ye kɛ ayi ne kɔni tɛ o nin ko in na wallahi bilahi a ye taa cɛmɔgɔ a ye taa ba cɛmɔgɔ nɔfɛ n'a m'aw ku tigɛ a ka tigɛ n na a ye taa est-ce que a b'a ɲɛdɔn k'an ku tigɛ wa k'an ka minɛ la k'i bɛ tila k'an ku tigɛ ahan wallahi hali ni mɔgɔ min tɛ aw ye o tɛ se ka ba cɛmɔgɔ kɛlɛ dugu in kɔnɔ yan cɛ a ɲɛ dogolen don aw la dɛ n kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'a bɛ taa i taa ne sen t'a la n sen tɛ don nin manamana ko la bɛrɛ o la e tɛ gɛrɛ na gɛrɛ da yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ taa n ka ci la yɛrɛ est-ce que a bɛ ka faamu cɛ b'a dɔn kiribiti yan cɛ est-ce que e ɲɛngoya tɛ bɛrɛ na mɔgɔ b'o kuma yɛrɛ fɔ o tɔ la ɲɛ t'an ka kow kɛ cogo nin na mais ne bɛ min f'i ye wa j'espère que ko kɛra ta ka ban dɔrɔn i b'a dɔn muso ka ca quoi ouais cɛ kiribiti o de kuma lankolon tɛ sa cɛ an kana nin ko bila ta sa wuli bani an ka taga e ka wuli sa an ka taa bani mais cɛ ye kuma min fɔ nin tɛ jugu kuma yɛrɛ a bɛ ka bonni kɛ kan min fɔ nin nafolo tɛ se ka bonni kɛ da furakɛ dɛ ne n fa cɛ muso ka ca a ka ɲi ne jɛnna nin kɔ ne bɛ dɔw yɛrɛ ɲini quoi kiribiti n fana bɛna fɛn dɔ fana f'i ye muso ko ni fugara fana tɛ taa dɛ cɛ i fana sa cɛ dɔgɔ an m'o cɛ kelen fɔ dɛ ni muso ka di ye i b'i ja gɛlɛya ko kiribiti to ye ne ka muso de i bɛ taa de ne de bɛ n ku de e de b'i ku dɔn wa bɔn a banna bɔn i kana nin sansi non cɛ a ka ɲi kana nin sansi ninnu fɔ n ye quoi non i bɛ mɔgɔ labila nɛri ka turu quoi ne ko n tɛ min fɛ dɔrɔn n t'o de fɛ quoi wari bɛ se ka kɛ mɔgɔ kun i ka tɔɲɔgɔn o dangadenya de o komi tema san fɔlɔ an tɛ tila ka te ko la an ka premier duman kelen wuli k'o d'i ma i ka sansi do kiribiti ɛsɛ a ye cɔmɔgɔ t'o ye fɔ dɔ ka fɔ nka ne jɛɲɔgɔn n bɛna kuma a fɛ kumana a fɛ dɛ nka n bɛna kuma a fɛ tuguni caman fa ye n bɛna kuma a fɛ si bɛ ka birinti dɛ si a tɛ fɔ ko si birintila yɛrɛ siw jɛra o e mana fɛn sɔrɔ e b'o wale yan fɛ i mana fɛn sɔrɔ e b'o wale yan fɛ n bɛna kuma a fɛ i ma kan ka da ye kosɛbɛ a k'a ɲɛna woloma ka ko ninnu na an denmusonin ka ko ayiwa ayi bana min b'a la tan mɔgɔ tɛ bana wuli wagati kelen dɔn bana kana da wulili ma hali ne ye dulɔ k'a kɔnɔ ka dulɔso ta k'o d'a ma ka dulɔ tobila yɛrɛ fara dulɔso kan a tɛ sɔn yɔrɔ ayi o bɛ hakilina tigɛ dɔɔnin o tɛ ka suruku fa sa ko golo k'i yɛrɛ la siran a banna dɛ ayi fɔ a ka sa o kuma kɔni t'a la nka i y'a fɔ cogo min n bɛna kɛ ten o bɛ diya n ye baasi foyi t'a la n yɛrɛ kan ka taa nɔfɛ a ka foro kɔnɔ n b'a sɔrɔ awɔ n b'a sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ n kan ka min fɔ a ye n b'o fɔ a ye baasi foyi t'a la i hakili latigɛ jɔnni kunnandi o de bɛ ladilikan mɛn fana dɛ n'a ma ladilikan mɛn ne bɛ yafa kɛ dugu bɛɛ a teri ye mun ne kelen dɔrɔn de fɛ a kɔni sani i fana tɔgɔ ka tiɲɛ a dun darala ma jugu a kɛra i sɔn de ka jugu n'o tɛ ne kɔni dalen b'i la n b'a dɔn kɔni i tɛna a ladege i hakili latigɛ yɔrɔ baasi foyi t'a la ayiwa ne bɛ na baasi t'a la an tɛ vieux père mun kɛra mun kɛra ko mun kɛra ne bɛ k'i fo de sa ne bɛ ne fo mun na ne bɛ ɲɛ sira la cɛ vieux père cɛ dusu ka bon fana man ɲi sa i bɛ min nɔfɛ fɔ e bɛ min nɔfɛ k'o fɔ ne ye bila sansi la sa mi ɲɔgɔn ye sa ouais n jeni n t'i ka molobaliya la i y'a mɛn wa ne t'i ka molobaliya la dɛ i ni mɔgɔ min bɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka kan k'o tigi ɲini k'o dɔn ba cɛmɔgɔ ne mɔgɔ de b'i la sa mun a ɲɛfɔ ba cɛmɔgɔ ye ko dɔ kɛ o ma bɛɛ ma i b'a dɔn ne ka bonyaba de b'i ka sigi na walayi hali ne tɛ fɛ mɔgɔ k'i tɔgɔ jugu fɔ san pɛrɛ mɛ n'a fɔra quoi ba cɛmɔgɔ e ma se k'i ko kɛ ɲɔgɔn foyi dɔ dugu la cɛ fo ne ka mɔkisɛ nin ka t'i kulo la k'o ta cɛ fana cɛ vieux père si wala l'o ma sa
ne tɛ miiri k'a fɔ yɛrɛ i ye n fa filɛ yan dɔrɔn ne tɛ sɔn fɛn ma diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn ne cɛ ɲɔgɔn ka ne ta ni n ba cɛ i b'a ta dɔrɔn o b'a sɔrɔ n y'i ta de mɛ i ye n ta balila n'a dɛ. I bɛ cɛ min ta i bɛ se ka jɔ cɛbakɔrɔ min kɔrɔ o cɛbakɔrɔ tɛ nin a ɲini k'o ɲini k'o dɔn fɔlɔ i y'a mɛn wa heyi npogotigi n'a nana dugu kɔnɔ cɛbakɔrɔ bɛɛ n'a ka kan wa n'a y'i ja n'i bɛ se ka fɛn min kɛ o kɛ bilakoro kulonkɛ fɛn tɛ ne ye dɛ n b'o f'i ye e tɛ ne dɔn nka k'i fa ɲininka o b'a dɔn ni cɛbakɔrɔ min ye. mon vieux bisu kɔni ne ka minɛn dɔrɔn de i bagara ma dɔrɔn de quoi. e woro b'a nɔfɛ yan o tɛ ka sira e y'a ɲinɛ somɔgɔw fɛ yan o tɛ ka sira e ye mun de ɲini o dabila non ka n'i bolo dusu min labɔ b'i la n'i y'a kɔrɔbɔ n'i ma taa lahara i ka fun ka tu ka mun kɔrɔbɔ n'i y'a kɔrɔbɔ n'i ma taa lahara i ka fun ka tu n'i y'i bolo kɔrɔta ni i fɔlɔ bɔ ka don i nun na sisan i ka fɔ tu i bɛna dɔn ka ko ne cɛ ye e tɛ ne dɔn dugumɔgɔw ɲininka o b'a dɔn ne ye cɛbakɔrɔ ye bilakoro kulonkɛ fɛn tɛ ne ye dɛ n b'o f'i ye n'i ye ɲininka bi ta kɔ bi ta ɲɛ ni m'i kiri ci i ka fun ka tu bataraden Kongo ni diaba anjigi ye malidenu ye Kongo ni diaba ne ta jada isa Allah Allah ndarga sai yara ni sojalo ne be kula femme ko bi songo kana wele lele sigila dagi sigi ina me singa sa ko ronga che ko ma gacho ni sai ga sango yara buguna buguna de do kere o do kere sanga matuma sana ni nga folo ayi sango buguna ni ko nyana o ba sitila ndarga ira du ngache nyabi nglobi kibaru la de ay to dum jali sugu taga siraw la ilaha illallah ibe ka burusa fambe nga diri ngoy o kunga sira be makwa anga cherla e ga soma ke kan fenkili ay ati foko flow nga che aya futumna akadimino lamundo diri ngewa ombora ya salo ay pedugu ke Gibson yo ay pedugu ke kan kala ko bela kaba derge ta don non mina mi fie I dawla I gati kawla dugu muso be baraso abe baraso ntech muso fu chotu fen ni jara nyambi kakli tu dabara fana etori no de fie te muso to en che an jara ka wara min faga itno golo bili yera ka kibene lasra no ko ni lasra ko teku muso lasra ko teku ibi toforo ne seri tama kuma ni bora karama e jonga ntani nyefo suno anderge yere bi ka salu ay go mun kala di anga mari di ntana fraiga ni nasa ay jigi ye mutu daga bana wi Kongo ni diaba mbe mi ngolu fi ta don non ay no kon ta fi funanga jan funanga jan aka jange ta don non ya me una e ka ta don non ndirge ni yanta diara ka sewa ka timia ami bonai ay no kon bonai ni suma ke kan nyena nazara kan folo be mi fo ko entreprise ni entreprise di n'antara ni ne duguba kɔnɔ waritigi muso daga banaw muso sananjanw a jugunanbaw commerçant baw minnu bɛ butigi baw kɔnɔ a susu 40 50 o bɛ sɔrɔ cɛ n ka cɛ n yɛrɛ hakili ma yɔrɔnin o n hakili ma yɔrɔnin ni ala sɔnna ma y'a fɔ cogo min ni kɛla yan taw la tuma min na an tɛ tila yan na yɛrɛ an b'a labɛn de ka taa duguba kɔnɔ e bɛna mun bɛ yan sisan mun na dabaro hakili bɛ mɔgɔ caman ta la mɔgɔ caman bolo ta la fo n ka dɔ ko fo n ka olu fana ta ni m'olu taw ta a tɛ bɛn tile damadama bɛ salo n'olu ye an bɛ sɔrɔ k'an kun da dugu sinon hakili bɛ muso damadɔ la sigida in na fo n ka olu dɔw ta ka n yɛlɛma n'olu ye sinon a kɛcogo man ɲi ka n'i yɛlɛma cogo de juguya awɔ dimi dɔ de donna n na n k'olu dimi bɔ n'olu ye kɔni awɔ nka n bɛ min f'i ye nin y'an donnen da la ayi siga kun t'o la o an ka fɛn ka kɛ fɛn ye ka
ka kɛ banna ye muso minnu ko k'u t'i fɛ minnu ko k'u b'i fɛ o ka tila ka na dugu in na ka n'i yanba tuguni ni nafolomugu ye o waati de n bɛna min f'i ye hakilina dɔ tun bɛ ne na an tɛ taa cɛ fɛ a ka dɔ wɛrɛ dilan ka d'a ma ayi ne tun b'aw ka min fɔ n'an y'o minɛ sisan n'a sɔnna ka filanan dilan awɔ bɛɛ bɛ baara kɛ n'i ta ye n bɛ min f'i ye n'an taara o tɛ sɔrɔ suma tɛ fɛn ɲuman dilan siɲɛ fila a ko ba an ye ba de d'a ma hali n'an taara ni misi ye a ye nin di de ko k'a sufilɛ ye nege ye walahi a ko ni a ka di n'an taara k'u tɛ nin a bɛ misi sɔngɔ n bɛna min f'i la denni a farikolo magaya ta y'a da ye farikolo ka maga n'i y'i bolo da farikolo la a bɛ taa fɔ kolo hali kolo bɛrɛ t'a la wa n'a a tusira i farikolo la fo n'i kun bɛ yɛrɛ ne cɛ e tɛ min kalama fɛn min ka ɲi denmisɛnnin ma u bɛ cɛkɔrɔba si janya de ne cɛ a to n ta in na n bɛna min f'i ye e ka n kɔnɔ n ka taa teminɛw ta fɔlɔ ka na an ka teliga sigi wala a ko k'an ka mali diyara kongo ni diyaba hali ya mali delu kongo ni diyaba walahi salo ala nin tɛ n yɛrɛ nɛgɛtɔ ye ka n turu n yɛrɛ sigilen ɲɛna ko ka taa ko an k'a kɛ fila ye ni ne tun ma nɛn kɛ lamuni ye fo n k'a kɛ kan tigɛ bolokomurunin de ye walahi e tɛ ne ka bonya tiɲɛ dugu in kɔnɔ dugukɔnɔmɔgɔw cɛman n'a musoman denmisɛnnin ma a kɔrɔ bɛɛ tigɛlen don e la e bɛna ne k'i ɲɔgɔn ye ko an ka taa ko k'a kɛ fila ye ko bɛɛ ka baara kɛ n'i ta ye o tɛ n ta tiɲɛtɔ ye hali muso bɔra ka kangari n'a ye sisan n ka fara e kan walahi n tɛ fara e kan an bɛ jɛ e ta in de la k'a folonkoto ɲɔgɔn fɛ n'a ko kɔlɔlɔ wulila a bɛ fɔ k'i kelen n tɔgɔ tɛna y'a la. Cɛmɔgɔ mun don sa cɛmɔgɔ i bɛ min nɔfɛ a fɔ sa an sira cogo min sɔrɔ e kɔni b'a dɔn an sira cogo jumɛn an sira ni jisuma mana ni kelen kelen de an y'o de min ka si bi an su fɔlɔ ye Bamakɔ dugu ma jɛ cɛmɔgɔ yi ni ala cɛ an nana fɛn min kama e b'a dɔn ne b'a dɔn an bɛɛ jigi ye e ka gilekinin kelen in de e jigi ka gilekinin ye ne yɛrɛ jigi ye gilekinin ye cɛmɔgɔ walahi n'i y'a kɛ kuntan ko ye n'an ma bin ɲimi Bamakɔ yan
Am ta masongoro bara la wallahi. Wa ali Bamako masongoro bara pour que ka soro nogoya la u b'a fɔ an ye cogo min na f'i ka maa ka kɛ duguba kɔnɔ. E ta tɛ yan ne ta tɛ yan. Cɛmɔgɔ kana kɛ dɛ. A fɔ tout ça fulaye. Tout ça fulaye. Ne bɔnna si tɛ maniburuya kɛ Bamakɔ yan. E tɛ min kalama. Ne ye n ka siriku buloki sɔɔni ka wusu. N y'a wusu de. Ka lawudi d'a ma. N b'a ta k'a don n na bi wulada in na. N kan ka baara min kɛ ala n b'o kɛ a la. Coke. E bɛna tɔ ye n'a sɔrɔ ne dala kirisi walima ne ka siriku buloki n'a ka di n'a man di e bɛna dɔn. K'an kalan kaki. Bilakoro kulonkɛ fɛn de ne ye. O b'a yira ko duguba kɔnɔ an b'a kooro kaara de ye. N bɛ fɛn kɛ duguba in kɔnɔ e yɛrɛ bɛna ye. Fifɛ mɔgɔ b'o de la o. An ka segin ni nafolomugu ye ka taa an ka dugu la. K'an fa tɛk ka taa n'a ye so. N'a jɛra a bɛ lakali. Ayi Fifɛ nin ye tiɲɛ ye. A nin kuma in diyara n tulo. Bilakoro kulonkɛ fɛn de ne ye. Ayi o kɛ dɛ. Ne cɛ. E ka muso o ko bɛ kɛ cogo di. N terikɛ ni duguba jara lewu a bɛna an sɔrɔ yan. Fɔlɔ ye tiɲɛ ye. Kuma tiɲɛ tɛ ban. An bɛ bɔ duman kɔnɔ. I y'a fɔ cogo min na. N ka gɛrɛ ntɛmɛntɛmɛ ye. A bɛna an sɔrɔ yan. Ani kalama bɛ na an sɔrɔ yan. An tɛ taa an tɛ maa ci. O kɔni n'a ma na a d'accord do koyi. An bɛ fɛn mun fara ɲɔgɔn kan n'o dɔ di yɛrɛ ma. A banna. De ye tiɲɛ dɛ. Ne yɛrɛ b'a fɔ taa n senna yala dɔɔnin. E bɛ dileki dɔ ka bɔ wa. Fo ka ɲɛ kɛ. A saba kan. N sigilen bɛ. Ne b'a fɛ n y'a wusu ka bɛn ni wuladafɛla ye. Ni min bɔra a la. N bi yan. Pikiri waati. O y'a sɔrɔ a b'aw ka ɲaga ka taa don su la. A bɛ fɔ o waati de ma ko cakirica. Cɛcɛ kurecɛ. Wala i y'a faamu sa. N bɛ taa n'a bɛ so kɔnɔ. I labɛn. Ha kangalan kaki. I labɛn. Cɛ n'i bɛ na de nin bolo don garandamuba de fɛ nafolo bɛ se ka kɛ nin bolo dɛ. Walahi n bɛ se ka so ta ɲɛnabɔ wa so ta n'a kɛra kɛlɛ o kɛlɛ n kun b'o kɔrɔ nka Bamakɔ kɛlɛ ye n tɛ se dɛ i kɔni ye ninnu belebele fila y'a kɛrɛfɛ walahi hali ni ye ninnu ɲɛbaa ko dɛlɛnkanw don wabondenw don ninnu ma muru ko i joli la Bamakɔ yan yɔrɔ yɛrɛ ye o ye sisi ni nɛfu n'u m'a don i kɔnɔ i b'a fɔ ma ko tu bilali. N ka cɛ e m'a fɔ ko sisi de wa e m'a fɔ ko muru de wa ne mago t'o la cɛya minɛ mɛna ne dalimɛ n farila t'a la wa n dalimɛ n yɛrɛ la fɔlɔ ni muso kelen tɛ ni ma nin ta ka na n'a ye i ka kuma tu dabali nkalon tigɛ. Taa sɔgɔ ni ko taa ni bilen ci ne kɔni b'a dɔn e tɛ yan ni ne ma t'e saga ci so e k'a fɔ ne ma ko tu bila ni ma t'e saga fiyɛ so wala ne bɛ t'e ka saga ko n bɛ taa la si so taa. Balimamuso hakɛ to dɛ hakɛ to. E t'a jumɛn cɛkɔrɔba. ni n'aw tɛ koyi n ko balimamuso hakɛ to. A y'i jɔ dɛ o ma ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Cɛ ne mago t'aw la sa ne ko n balimamuso de i y'a faamu wa. I jɔ sa n bɛ fɛ k'i ɲininka don a n'an mun ɲɔgɔn ye wulu de yan. hali n'a ye sɛ ye ne mago t'o la. I tɛ sɔn ka kelen f'i ɲɛna. Ne ka goro don i bɛ k'a faamu wa. E tɛ se k'a fɔ k'e b'an tɔtɔ k'i b'a wele i kelen n'a kelen. Donc a bila i kunna yanni so tɛ kelen dɛ. Wa n'a ye min n'i ka soro bilen na e bɔlen bɛ so de. Ne hakili la ne ye filomaninw de ye. Ne hakili la e bɔra e bɛ fɛn kalama e tɛ fɛn kalama. Ne tun bɛ fɛ a k'a to n k'a lamɛn. Sisi b'an bolo a to an ka sisi la kulonkɛ jɔ. N bɛ min f'i ye. Ayi kɛlɛ t'a la. n t'a ka bila koroya la n t'a ka bila koroya la. n bɛna min f'i ye. a y'a faamu wa. n bɛna min f'i ye. n'i y'i bolo kɛ n b'i furu ci. cɛkɔrɔba se dan o de ye i jɔ sa. i k'a bila. namasa i dan o de ye.
Muka mi fa shude be ka yala. Asu ka yala. Jan yɛrɛ nege t'anw na. Ani yɔrɔ a nege b'e la. A nege t'anw na yɛrɛ. N'a ka di cogo i b'a kɛ ten. Ne tɛ wa? Ne ni ma taa ni sɔrɔmuso ko bɛ nkalon dangadenw tɛ yan. Ok. An ka t'o la. N b'a lamɛn dɔrɔn. Bon n'i mɛnna dɔrɔn a bili kɔnɔ o kelen don n'i ma muru ko i la i bɛ ɲininka. Kana mɛn dɛ. Kina muru ko a la dɛ. Avion don a kɔnɔ. Ok. Avion don a kɔnɔ. D'accord. An ka t'o la i ka taa. N'i ye muru ko a kɔnɔ ne sira i ka fɔ. An ye tɛ sa. N'i magara n'i sira i ka fɔ. E tɛ ne ni timin de don. Timin. E ka fɔ ma don wa? Ni tum fɛnɛ tɛ yan mɛ. A cɛkɔrɔba yɛrɛ ne ka tɛmɛ kɔni de la dɛ. Mɛ n bɛ fɛn yira la. A tɛ na mɔgɔ ni mɔgɔ sɔrɔ ni tim mɛnɛ n bɛ ko da k'ale garan ka taa da bagolo kan. E t'a dɔn mɛ e tɛ ne dɔn ale bɛ ne dɔn. Terimuso ça va? Somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi tɛ yen nɔ? Ne ko e tɔgɔ di de? Ne ya? Ne tɔgɔ Fatimu. Fatimu. Mɔgɔw bɛ wele ko Timu. E Timu e dakabanamuso ye sa. Hali mɔgɔ min ye yen bɛɛ b'a dɔn k'e ye dakabanamuso ye. Walahi. Ne yɛrɛ dun t'o dɔn yɛrɛ la. Nka e t'o dɔn. Anw mun ye mɔgɔ ɲɛnamaw ye an b'o dɔn. Mɛ e bɛ ka tugu maa mun kɔ nin ye. N tɛ maa ɲɛnama ye. Alajɛ kɛ furakisɛ kunnaw gulɔminɛw. E de k'u tagama sen na dɔrɔn. U tagama sen dɔrɔn o bɛ han. I ka ko kɛtaw dɔn sa. I ka di ne ye fo ka dan. Kilasi la fi. E yɛrɛ ko cogo di? Problème tɛ fɛ dɔ. Si b'i la tuma min na kɔnɔ. Ne bɛ ka fɛn min ɲini o de ye ye o. E t'o dɔn wa? Ne t'o dɔn. I yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ o tɛ cogo gɛlɛn o. Pispa. Pispa. Walayi n'i ko Pispa dɔrɔn. Yɛrɛ i tɔgɔ ka di. Non, an ka taa an ka cɛ nɔfɛ an ka taa. Ayiwa n y'a mɛn. Nugu a ka dugu in a ka di yɔrɔ. Ala nin terikɛ de ye. C'est mon ami hein. Ça va. Tanate. Ba. Oui. Voilà, c'est mon ami. Ça va. Kurma si de la. Ok. Ava. I b'a kan. An ka taa boro an ka taa so kɔnɔ sa kɛ. Oui. Ne ba. E ta jumɛn? Ne Pispa de nɔfɛ. Awɔ. Cɛ ka taa so kɔnɔ sa. Cɛ ti mɛnna dɛ. A jɔ an ka layɛ kana taa. A lajɛ ta sinon n tɛ ka nin faamu dɛ. N ka cɛw y'a bila. K'an bɛ kuma fɔ sa. Cɛkɔrɔba y'a bila. E fa. Vieux père a ɲɛ ko. Non a ka ɲi tan. Tim y'a ta kɛ a tɔ tora ni ta ye. Tim kɔni ka da u ka so. Non nin ko in kɔni tɛ se ka. Mais a ka bila kunna nin ko in tɛ bila yan dɛ. Ni m'u ka so datugu pendant 72 heures cɛ ti don cɛ ti bɔ. N b'i dɔn sa an ka cɛ o cɛ ye. A ka ɲi tan. O kelen don man. Mais ne b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko in bɛ bila yɔrɔ min na a bɛ n'a ye. Man tɛ nin dara dɛ nin dara dɛ. Non n yɛrɛ tɛ se ka nin. Non cɛkɔrɔba y'a ɲɛ ko. Petit à petit, oiseau fait joli, doni doni kono nimbanyalela. Nake, Ouais. wara. Jalo. Wara nana. Cɛ ni manamana ko dabila sa. Cɛ, fani masuka masa. Bon. Sortez les maisons, ouais. Sortez les maisons. Nake. Non, il faut qu'on voit. Ah oui. Ouais. Mba, ne ba, ko ba se fila. Mba. Ko ba se la. Ouvert. Alors, d'où tu ça va d'où? Arrête avec les sorciers. Bembela. Ai no. Ai ama ta amfi. Não subi no. Ai ma, porque baixi. Isso é mano. Katau fi. Ore gadi. Wow. Awo. Ina vlogin bo. Awo mna. Ai, amita.
sigi fauteuil kan n bɛna ji soli ka d'i ma. Ɲa mɛn. I sigi yan. Awɔ. Ɲa e yɛrɛ ka so de ye. Awɔ ne ka so de don. I sigi n bɛna ji d'i ma sa i b'i min. I sigi kɛ. Hɔ ji la. I fara. I fara. O ɲɛna. Jɔn ka ji tɔ bɔ. Ça va? Doni. Baasi t'i la kɔni. Alhamdulilayi. Pas. Ça va? Ça va. Baasi t'i la kɔni. Alhamdulilayi. I b'a kan. N b'a. E ma dɔn yan lafiyalen don ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ in kan sa. Walayi. O fɔ kura ye tuguni dɛ. I kɔni i ka yɔrɔ in kɔni. An ma yan ka di yɛrɛ de. Yɔrɔ. Yan. Yan ka A di tɛ yan. yan ni filɛ kɛ. Yan ka di cogo min na e yɛrɛ farikolo ka maga ten. Ni magara na fo farikasi bɛ wuli. C'est vrai là ça. Walayi. E kana nin fɔ sa. A daminɛ b'ale da. N ko n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na o. N'i bolo da n farikolo kan n farikolo fan bɛɛ de bɛ yɛrɛ. C'est vrai là ça. K'i dasi ka lafiya. N Mami. b'i fɛ trop. Walayi e yɛrɛ fana ka di ne. Depuis ne y'i ye ne tɛ ka lafiya. C'est vrai là. A bɛ kɛ cogo di sa? Malifin yɛrɛ bɛ se ka nuguya tan nɔ. N ka nugu wa? I ka nugu. N bɛ taa so kɔnɔna arranger ka na y'a mɛn. Awɔ o bɛ bɛn. I sigi yan dɔɔni n bɛ na sɔnni. Awɔ ne ko mami. E ko ko e kelen de bɛ yan. Ne kelen de bɛ yan kɛ e ma da la de yan mɔ. Kɛlɛ n'an janfa koyi. K'i janfa e b'a dɔn ne tɛ sɔn o ma sa. I hakilila tigɛ o la. Ne bɛ cɛbakɔrɔ dɔ foto la. Ayi nin ye ne fa de. Nin ye fa ye. Awɔ. Ne fa de tɛ maakɔrɔ ye koyi. Ayi ne fa ma kɔrɔ ten tɔ. Awɔ i sigi dɔɔni n bɛ taga so kɔnɔna arranger ka na n bɛ na san. N bɛ na san. Cɛ fa ye. Yala kana jɔrɔ o la sa. An bɛ tila ka don so in kɔnɔ. Awɔ an bɛ tila ka don. N bɛ taga o arranger ka na n bɛ na san. Nkalon ma ɲi dabali tɛ mɔgɔ janfa fiyewu mɔgɔ teri bolofɛn dilen ma a t'i janfa fiyewu ne y'a di ni kɔnɔjɛ na ye i tilala ne kun ma da la kan ko fɛn ka di ka se bi ni bi tɛ a tɛ tɛmɛ ala ta kan nin ye sago sɔrɔlen ye n bɛ min ɲini o de sɔrɔlen filɛ nin ye sa. Tilala so kɔnɔ arranger la an ka taa so kɔnɔ. An bɛ se an ka sigi awɔ an ka taga so kɔnɔ. Mami. Wuli sa. E bɛ n fa dɔrɔn. E ɲinɛ n'i ka fulan ko fana. Ama e hakili taara min o la. Ayi n b'a fɛ ka taa n terikɛ de lajɛ ka na. Awɔ. Na i jɔ n ka fulan ta ka d'i ma. A ka magan a bɛ fɛn ɲɛdɔn ka se yɔrɔ min ala dɔrɔn de b'a dɔn. N ɲɔgɔnna jakabana muso. I bɛ gɛlɛnna kuma na dɛ. I ka bun tɛ wa? I ka sokɔnɔna in ka di de. A ka di yan. Fo k'a dan tɛmɛ. Don o don i bɛ to ka na yan mɛn. An tɛ fama o. An tɛ fama. Ayi. I teliya i ka t'i terikɛ nɔfɛ ka na yan mɛn. An fila bɛ ka na yan. Awɔ fila bɛ ka na. O ka siyɔrɔ ko ka nɔgɔn toro mɛm. So dɔ bɛ yen nɔ. Kana jɔrɔ o la yan mɛn. I ko ten dɛ. Walayi. I teliya i ka taa ka na. Ni ala sɔnna ma. Kana mɛn dɛ. N bɛ taa nɔfɛ. N bɛ k'i maa kɔnɔ. Cɛmɔgɔ, e ka na yan ta.
cɛmɔgɔ ko to ko k'i to mun de kɛra i cɛ cɛnin ko ɲɛnabɔlen don ka ban sa nin bɛ ne sagoya de la wa nin ye ne ta ye a bɛ n tɛgɛ kɔnɔ sabali sa tɛ tɛmɛ i ka na a bɛ taa sa an bɛ taa don mami fɛn dɔ bɛ n'o cɛ sabali sa fɛn dɔ b'olu dabila koyi ko nin ko in dilanna ka ban mami an nana tɛmɛ i sigi cɛ sigi sa fɛn t'a la foyi t'a la nin ye n ta ye ka ban i hakili tɛ min na dɛ olu bɛɛ kɛra ka ban ko dɔnni tɛ maa janfa dilanna nin na ka ban pewu a cɔkirincɔ mɛ i jɔ dɛ i b'a nakun kɔni dɔn an bɔra so kun min na ka na i b'a dɔn kɔni bon min na ni fɛ yen yanni k'i ta lakali n b'a lakali fɔlɔ dɔgɔkɔrɔ kun bɛ na so o bɔra n na n ye dɔgɔkura yɛlɛma pisipa quoi o de ye n dɔgɔkura ye an bɛ min kɛ sisan nin bɔ i ka kana nana maloya sa i b'a lamaloya cogo di n ko nin ye makɔrɔtɔfiliw de ye e ma ne yɛrɛ bayɛlɛmalen yan maa t'i fara la fɛn bɛɛ la fili don kelen sa an ka jigida kelen min b'an bolo i jigi dɔ kan e tun b'a miiri k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ wa ne yɛrɛ dabali ma ban e ɲɛ t'a la wa i ne b'a so kɔnɔ i ne b'a kɔnɔ wa a yɛrɛ dakabana fɛn don n'i y'i bolo da farikolo kan f'i farikasi bɛ wuli ka jɔ n'a yɛrɛ ye o kɛra o an yɛrɛ an tilal'o la pewu Pisma! ko ni Pisma bɔra n kɔnɔ jija o kana b'i kɔnɔ dɛ hali saya dagaji o bɔl'i kɔnɔ sabula u ye yan tɔgɔ di walahi u ɲɛnabɔra e yɛrɛ m'a fɔ k'a fɔ ko an kana fɛn ɲini na de wa n'an bɛ nin de kɛ ka fɛn ɲini ni kɔni an donnen ɲɔgɔn ko bu ɲɛnama kɔnɔ fɛn bɛ koyi nafolo de bɛ yen mami o bɛ bɛn ne yɛrɛ si bon b'olu o tɛ baasi a ko bɛɛ ɲɛnabɔra ne si bon u ka dɔnkili da ko subaw ladurulen tulen yan ɲɛgɔ i ladurulen kuri baasi tɛ yen an somɔgɔw baasi foyi t'u la an ba tɔɔrɔ si tɛ yen an ba i jɔ n ka ji d'i ma jisuma bɛ dɛ gilasi ma sɔrɔ sɔlen tɛ ten a la glasi t'a ye bani la glasi kun sɔrɔla b'a min yɛrɛ fa ayi non ne ka ɲi ten ko suba i ladurulen tulen yan ɲɛgɔ i ladurulen ka bɔ mami gurubinɛ i tɛna ka taa so kɔnɔ ne y'i terikɛ ka so labɛn i ka t'o layɛ awɔ kɛ ka taa so kɔnɔ k'a y'i ka so labɛn k'a bɛ t'o yira n na an ka taga Pispa. Aku Cemoko. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Pispa. Yara sara mala kale. Cemoko cɛ filin yɛrɛ ma ye fo k'i latunu yɛrɛ la. Wa n bɛ k'a fɔ ko cɛmɔgɔ a bɛ ka tila k'a fɔ ma ko si ko Pispa. Allahu akbar. Cɛmɔgɔ ne kɔni b'a dɔn Bamakɔ sigi ma nɔgɔn. N'i ye nin kɛ Kolobo Kalaba ko ye e ɲɛkun kilenna de kan ka wari lase an ma. Wallahi n'i ye nin kɛ Kolobo Kalaba ko ye i bɛ manœuvre kɛ Bamakɔ parce que ne b'a dɔn ne ka fɛɛrɛ bɛ ne lasegin. N tɛ dɔwɛrɛ dɔn o kɔ.